Bamakoni abo madadugu malikona ani maliko ka negenye ta ontana goshi menu watina Sherifla TV osijo bakona na murubaboka ufe kulukuru region kono tarambura kulukuru feri am kulukuru fe albia o kuma foko découpage la ko murubaboka fa commune ngawa ay ko fa la fura ba site wa commune ko so wal mamuru kulukuru ka ufe o wati kile goshi no watina malikona ani mali region chamana dala ko yate kabila jenefo kabila mando madama mun so meni wati na Sherifla TV ja kansula jimu kan ate fo mun ko tenera tabla lamsa dala ko yate ko fo ko wali mando aywa sama ko wara blon ka bijara buri kenya kuma chamako ko sobe ini so kuma alhamdulillah ba ya fa chubunda ami fuli takala sanka mbawoma mun mali kono mun mali koka ni Sherifla TV jawara mun suganti kengere nyana so ma dum jom kan amu du fu mana ke jen fa fa fe fa ku bisimba uka jabara musu mandi koro uka jom kan mandi so ma dum ni adunto alidi ko nana lala kuyati unao kerabe wati na manya kafo abala kata no fu mbara abulama akumame okumu kona na jimkan sisi cho nyonga ba mano ba foko dugubla adola kafshala dawliye ba mane vindo meli turumi ino yo dile ko do mala fi lala kuyati jimkan akara fejuru anga sense ma sense na la sera ni ya de ba jeklo jimkan kona ni vusule mo kera ni ala uka produisara o tezara kun folo ami signata na technicien fa fe Mohamed Keita le maestro de la technique ou daka awo fata c'est El Hadji Moussa Traoré Magente grand frère national Chendo la mission de Abidjan amte premier amoni kasora signala o bébé amona gani dey abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bébé ni nene bara ni ni infusé ka jikala ka ke teka o nene tiens mon père ngaka dites-moi ani mbo kundo dima te zara mon père am bébé ko kele na sare ni akuma bay e ni do na surprise kilo ni do bien mangani sisan wani ye te ko jar te zara te o ka te ni abi sampi sababo ni te wala be ni ya kila kura ka segi kana na ka ke go go wa ne ba infusé de mi ha même bien ya kila kwa appelé mo wa je mo ni de te o ka te la hika so za bole be fali fe ngade jama jara kadua ke tezara ye makelenga danga mena buji e Allah farafideno jara kadua ke tezara ye makelenga danga mena mudunchi ye Allah tezara lala kuyate samara ni wunye tezara kasewa ko mali de uzona kadwa uke tezara ye aywa makele kadanga bena mudeke ite fude tezara la kodi amere so kan ba honya na wati ni be so ugani si wasa so tekola ni yami farga funu kle kono ka klebe ke pangachu ani munyana adola klebe banga so ali ma do ko fengera oguno ode tezara ye adola ni mamte tefe ni yeli bitunzara so ngo vuru lala kuyate me minga dini mbe ode manje zara yi ni mu mi ni yo so ko mu ikankoro ina klebe ke farefone ani ulama la mala kodi ye ay anu fe ila se ni besole mo odo esrati fe nambora anga de ba jekulula anga siga an farefone halibi odo anga clip du jour ali konnana me anga se ko ni do no tibla mo ka do ni mo odo o ma fele mbabulu kene kono zigiri alpha sanowe o ko shirifu ay wa mu nyamada ubebe kasoro ka singa Sigatula. Sheriff
kelede abalawiye ka kira kelede la nogodo shirifi ukelema yere la nogodo shirifi ukelema yere la nogodo ala kira kanu masa ala wuludide ala kira kanu masa ala sumogote ala kira kanu ka kira ka kira folai ala ya kira labanye mamadu suganera ayidine barade dona sabaunana ugo mamadu ibe mufanye ikakira ya saraina ibe mufanye kira ikantuma ale madora kwa ugujanto ale bonaula kira sara domina sherifi ujafara sherifi ugerema yela nagodo ali jafara useni jafara asani jafara shakamadu tijani jafara shagana amaula amala jafara joni nana dinata usumani haidara sharifu welegaye bamadani wolode sharifu welegaye basita wolode nangama welegaye bani nana dinata sharifu yanina Lala Kuyate Samaira Sherifu Fasa oni dalikaka Kosobe Kodide Wallahi Bauni ya takalage Awo Lala Kuyate ala idanike amakenike Amukede kama bejiena koi Bulumanu tekele chugu Odo Samaira ahera tekele ni evli bali Makau samai ni che ni mama samai mati dento kada nalade sebe Kuyate Leba to ni ndola ni kume mwenga no ebulu na dongilida ala ko mi ko gele ebulu Samaira Lala Kuyate ni ya fito mina magavisa mai ubato ijemka angado atakufana kono Lala Kuyate mi metalike kuno funu gafela mausige meko nyamada Lala Kuyate mako ko afuji ko kuno funu balai ko jango ko akadodu yaro ko na damnena ko utafe ko akaba awa ku ga de mbe ne ko ngo koi ngoko duma obamali ujate Samaira ndafoni fana be ka usaja mana kono so ni ba fo kana malion be kami famu o de kali malion parce que ni afara de mara ngalata ni asi ke me sala ba so bi koronton o bela jere ni famu so akuna fo yala awo nyonde ne ko mango na kirate frun la banato ado sala shana fo ke kangora la o la bana jakere ba sinu fo di bona na manno ko o ko kango o terme o be ga to ga ji chama di chana fala o kana ni ji ji ya famu Samaira uganda ni jiwe Lala Kuyate kana sema fo ko kurashi so kuna damena ko utafe kwa hati ka plene sare ko mono ko dani ko sala anu kan ndaga be fo Samaira Lala Kuyate amu fuko wal nodo kanune misiga ningew nyonde tilisu kacha kuma so kacha na niyo uketo ekayira ka fo anta intaburo kadoyi Lala Kuyate uye kanuna chuwai ambe kanunyo fo la mati kanu ba saraso kuna fo na Lala Kuyate ko andantike karika do kono de Samaira nandu na bi kuna fungo na sirafe ame esorta jamana ka fasiridu na nyo tamta jema Samaira ni wati na ko jema ka ko ndisika sunogo su fara klika hakili latikedi barka daka ko kulu muntumbe bingani wale ke kerenkeren yala ka sirada maunye o kulu yere manyema ko tekekera alila Lala Kuyate nakadi afoka damina bo ko gata te kai mama ko nembeni o sira ngone ekimisiran kata ebisika fo olubela jene ni ekibada dumaye kabuje makata tinyoro Lala Kuyate kibada dumado akoni ye ataka lage akola Lala Kuyate manivi be jotoni dola dola esirifu obebola de ko samu anise babonyongo akojongo mesiga ni miri ko mesiga sigini niye kafo ni nyongo shiminde luka balade kunke meka maobla kamana gambe ne kono
sɔrɔ fɛn kalama tɛ o kɔnɔ a tɔgɔ o bɛ daminɛ o la jamu o de ye S ye a ko Lala Kuyate ni waati min na bina ka di a fɔ bi a ko Mali jamana kɔnɔ kunnafoni gafe bɛɛ lajɛlen kuma mɛ nin funankɛnin in kan a ko n'i ye a ta ka lajɛ a ko funankɛnin min photo don san 23 bɔɲɔgɔnko a tɔgɔ o de ye OS ye a ko Lala Kuyate a ye mɛn k'a fɔ ale tun bɛ kulu de ɲɛ ma Lala Kuyate k'o kɛ maa 7 bɔɲɔgɔnko ye minnu ni baara wɛrɛ kun tɛ o la ka siga sira tigɛ maaninfinw na Lala Kuyate maa dama ka bɔ Bamako n y'a fɔ ye cogo min na k'a ti Kayi kan ka tɛmɛ jɛma fɛ a dɔw la ka taa jɛma ka taa Yɔrɔden Sayɛli a ko Lala Kuyate nin sira kana nin waati in na a ko a kun ka di maa caman ye nka kunpan kun bɛ to maaw la a ko Lala Kuyate hukumu kɔnɔna na bawo n'i ye a ta k'a lajɛ kuma ni kuma maaw bɛ taa o dama kasi finitigilakaw ye a yira k'a fɔ anw natɔ dɔw ko ni an ka mobili lajɔ o labanna ka anw da an disi kan k'an tigɛ kan k'u ye a tigɛ kari ka don an ka jufaw kɔnɔ tɔrɔmɔɲɔ min bɛ yen k'o salo k'o bɔ Lala Kuyate a ko o dama kasi kan o de sɛbɛn kɔnɔ cayara a ko n'i ye a ta k'a lajɛ o ɛsi n'a jɛw Lala Kuyate baara wɛrɛ tɛ o la dɛ a ko o bɛ isolen da mobilibaw de ɲɛ maa dama jamata mobilibaw Lala Kuyate ni min kun bɔra dɔrɔn maa 7 ne bɛ bɔ ten ka marimafɛnw jɔ maaw la Lala Kuyate ka se ka o tigɛ don o kun ni ka o ka fɛnw salo ka bɔ o kun Lala Kuyate a ko n'i ye a ta ka lajɛ a ko sanumafɛn bɛ o la a ko telefɔni bɛ o la wari bɛ o la Lala Kuyate o ni a ɲɔgɔn caman fɛn tɛ to a ko o bɛ maaw bila kini ale dusukasi la n'a ka di ye o maaw bɛ se ka sigi ten o jigilatigɛ la o ɲɛ bɛ o tatɔla ni o ka bolokɔnɔfɛnw ye a ko Lala Kuyate nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ fɛn bɛɛ lajɛlen ye zo ta ye a ko Lala Kuyate don kelen bɛ yen o ye fɛntigi ta ye dɛ a ko Lala Kuyate mɛnna n ka fɛn na ani n tɔɔrɔ la k'a tora k'a bɛ ɲɔgɔn da fɛ Lala Kuyate e ko o ma kɛ OS ta ye wa a ko n'i ye a ta ka lajɛ o hukumu kɔnɔna na maaw kɔni ka damakɛsɛ cayalen ka ɲɛsin commissaire de police Jibirili Sanu n'a ka cɛdenw ma olu labanna ka Lala Kuyate ka baaraw sigi sen kan min kɛra sababu kibaruyaw ye a yira k'a fɔ ko OS Lala Kuyate cɛ tɛ muso tɛ ale nɔ de nin baara in ye o kun kɔnɔna na o taara tɛgɛ da a ka dugu dɔ la kilomètre 40 bɔɲɔgɔnko bɛ dugu min ni Jɛma cɛ Lala Kuyate o taara sɔrɔ maramafɛn pistolet fabrication nationale 2 bɛ a bolo a ko Lala Kuyate dakaminamuru dɔ bɛ a bolo o ɲɛ yelen o bɛ nɛnɛ kari maa la ka sɔrɔ Lala Kuyate hali a ma don i la Lala Kuyate ka fara bakaw ni sɛbɛnw caman kan Lala Kuyate olu kun t'u mɛn a farikolo la dɔw yɛrɛ minɛ bɛ a bolo Lala Kuyate woromasiri tabaw ko n'i y'a mɛn k'i da kilisi ka di i y'a muso de sɔrɔ Lala Kuyate o filɛ k'a ye kuma bara k'a kɛ woropaya ye o nɔngɔni fɛ Lala Kuyate ka taa ni a ye u ka dayɔrɔ la ni ka taa ɲininkali busanbusan ta ni ka gankan mele la Lala Kuyate bɛ min fɔ i ye a ko n'i kɔni bɛ da gɛlɛ bi i b'a bi k'a tɔn ni k'o da burujɛ la o ɛsi labanna ka jɔnkala fɔ koyi k'a yira k'a fɔ wa ale kelen tɛ dɛ maa 6 minnu ni o minɛna ni a ma mɛn kosɛbɛ marisikalo o daminɛ na a ko olu ye ale ka denmisɛnninw de ye a ko ale de tun ye ɲɛmaaba ye Lala Kuyate olu ka baara de ye ka se ka bin maaw kan sirada fɛ Lala Kuyate walasa ka se ka maaw minɛ ni ka u bolokɔnɔfɛnw sama ka bɔ u bolo a ko birama Lala Kuyate cɛnin kɔni a taara fara a tɔ maa 6 kan u bɛ kogoba 4 ani ɲɔgɔn cɛ kiiritigɛlamɔgɔw b'a la ka hakili jabɔ kɛ u ka kow kun kan min kan ka da o kan Lala Kuyate u n'a da o kan Sanba Kamara Lala Kuyate ale y'a fasiri an ye min salo ka bɔ ɲama dɛ histoire kɔnɔ ka san n'u ka bi bɔli Samara ne donc ninnu ye zone ale labɛnnen yɛrɛ de don a kun labɛn bɛ dɛ lakanafɛnw b'a bolo marifa b'a bolo bakanw b'a bolo sɛbɛnw b'a bolo n'a ye dɔw tu a bɛ dɔw siri Lala Kuyate dɔw yɛrɛ a b'olu minɛ i y'a dɔn wa si m'a kisi polisiw ma dibi la k'a tɛ tantigama ye maa min dugawu kɛ halisa Ala k'an n'an bolo o la Samara an bɛ indépendant ta an b'o ta n'an y'o ta an bɛ da Mamakɔ dugu kɔnɔna la ko nin waati in na min bɛ tali kɛ gasoil la ale kɔni sɔrɔli kɛ n bɛ baara ye dɔɔni o n'a ta bɛɛ ko kulu dɔw de fana faralen bɛ ɲɔgɔn kan minnu kɔni bɛ yuruguyurugu la gasoil ale siraw fɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko gasoil litiri 6,000 o de kɔni minɛna u bolo Lala Kuyate i y'a fɔ cogo min na a ko jɔn bɛ sigi bi ne k'a miiri k'a fɔ Lala Kuyate dɔw ka baara na bɛɛ nin kɛ walima ko kura faso Mali kɔnɔ maa dama Bamakɔ an bɛ yɔrɔ don min na i n'a fɔ bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ Lala Kuyate nɛgɛ ta ka bila kankalan don a ko bɛɛ lajɛlen kɔni bɛɛ mɛn k'a fɔ k'a bi k'a fɔ min bɛ taali kɛ gasoil la Lala Kuyate ko a sɔrɔlen bilama a bɛ ɲini ka gɛlɛya dɔɔni a ko Lala Kuyate jɔn b'i to o hukumu kɔnɔna na ni k'a fɔ k'i bɛ jamana kɔnɔdenw kumaniya u ka hakɛ dɔ ma bawo gasoil sɔrɔli jamana kɔnɔ jamana kɔnɔdenw ka hakɛ don Lala Kuyate hukumu kɔnɔna na n'a ma ɲɛ k'a fɔ o baaraw bɛ sen na Lala Kuyate walasa ka se ka hali bi gasoil ko ni k'a sɛgɛsɛgɛ n'a ka di ka taji ko ni k'a kunkun ni k'a sɛgɛsɛgɛ faso malidenw u ka se ka sɔrɔ o lafiya la a ko Lala Kuyate baarakɛyɔrɔ min bɛ yen n'u bɛ DRCC ko fɔ Lala Kuyate ka fara COJS maaw kan Lala Kuyate ani ba
polisi la kaw fa ka se gendarme ma Lala Kuyate o yuli ka joba do ke Bamako fa ba kono de madame Lala Kuyate Banankabugu nyama ko c'était UNICEF ani kalabangura konana akoni ataka lage Lala Kuyate na manya ka fo masomo ne ode shubaye ako kibara dire ko fe o maka gira ka fo sika kende kulu dawla na ka fo ulu ba fa gazoli do no ko haramu Lala Kuyate polisi flani ka defara o kala malama o ka nya fe to mina gendarme do o no fe ka fara ya mabala Lala Kuyate DGC mawo ani kulu weraka Lala Kuyate o de kera sababu okuni tale terena ebaye ka fo Lala Kuyate utara soro mi metali ke pompisi do ani jiran do Lala Kuyate ulube janva jugu ngani kasiri Lala Kuyate wala sa kasiga ni bara ni ka abuluda akoni ataka lage Lala Kuyate fengele mi andere me ulasau akoni kunshi sa soma ka fo kibi fara ebisiga e pompisi ka tiga kete ko abana Lala Kuyate ba fo yi ko abana Lala Kuyate ko adola jila tiga uribike wati tale yi bisigi Lala Kuyate fasir ke ba yira ka fo ako urukumu kona na ako betede ako ko station chama kono bi ako pompisi nu jiran Lala Kuyate obebe odeka yira ka fo Lala Kuyate ko taju ko ne obana ka mosoro ke okeme ka do uru sebe korodugu ni ka uru bobu chugola mini ate sharia kono ako ni atagalage useni bamba mi ye directeur régional du commerce du district de Bamako ale ka fola ako ni wati ngona nya fo chogomina ako isaji station tigo do pompisi ani seri nyama jirando ako ka bara do ako kuma ne kuma obe maula bani chugola Lala Kuyate shuma ko ka ba madama ni shu shara araba kunjoma Lala Kuyate be chura ka oni oje na toyi dibishu dibinati mobile do be na ne ka bidon yalo ka bo station kono Lala Kuyate obuta fere chugo jugula Lala Kuyate sona songo mi ni mate sega afo ako mu kono na ko ne tiga da Lala Kuyate mobile do ka ministère ni dodo mi ngoni gasoil ni tri bafla kuma akono Lala Kuyate abala ka tayoro la mate yoro min don kafara oka ako barkota anana bunyo kokura Lala Kuyate ofana sur la yef mabala dans une station service ako à cela s'ajoute plus de 14 filles saisies directement dans une station service confirmant l'existence d'un marché parallèle structuré ako kafara yef mabala sterni nitritanka no be baf la kofo ako station de kono Lala Kuyate otara sur barkota anana bunyo ko ofana se ko do me Lala Kuyate ate station wo kono ako okone tiga da oka ya franyo ngambi gazo litri ba worodo Lala Kuyate okuma fakata ode fere chugula Lala Kuyate mateke ala ka donga fo abe fere damina ako kasana bala ngoni osera ka tiga da itaji nunu ngoninga katani oyi jamana yakabuga bla kono Lala Kuyate wa yira ka fo ni mama ka barado ni mnena ala o ina ke ka tawladi o chere awo asamara ni o ko klok na de bi ladlika on ngoni bara ngelo ngofo bawo ma ne to tarasa o ka ko ti yera bulu o do de wonte anyere ni bitasation do bisi afi ko abana o fo o jashufe kura bisoro ko be soro anake na be ko ara na jashufe kliya anake na be poiga bodu ko rage wasa na super abe poiga bodu jugoro ama fara shufe kliya nga ala kanichi wala sa am to ne panamo na to kono ko sabe samara ka sanga min la hauta funtoni min be boni wati ni le talike école fondamentale hakila o ka dan ne primaire ne ka si 9e ma o ko olu ko ninga kalanta kuma olu na changer o ka na dan ne 8h ka table midi 30 la awo Lala Kuyate ako wati bele alokodo wani sabura ka bele ni tegule ibure ke kati ako na manya ka fono wati na Lala Kuyate fundini ngoni obome ako madama mekalo na ode avril kaloyi ako ni mami yo do ba donga fo wati oye fundini ayako ba kuma yi ako na manya ka fo demzenu de beta ekole la madama klasu choyo tekelenyi ako madama do franga chani do yi ako fundini du ni ya talage awara gojugu alaba ka ke kololoyi ako rukumu kono na jamana nyemau madama munu ka baro beta kanyishi kalanko bunyo huma ako kasane direction national de l'enseignement fondamental ako ayanyi ni ijaf mabala kalanko kunyo nyeba ba ufe ako churumena obisiga mafyake kanyishi kalanta erula Lala Kuyate do wati mini ame Allah ako janko kasiga kenya nuko sabati kalande ani kalakala mo yoro ako hukumu kona na bengan kono oye miri Lala Kuyate kafo ndeganye shigin dana magoshi ako kalon kado ako anato klasu kuno fa ndeganye tani flasa na
bisaba masi ako anasura ka bone ka an kunda soka la ku yate baraka ke hukumu kondana ako hakina mi do ni ata kalage nya fi to mandala ku yate manivini oni takanika ka ako kene ya la ku yate jien fin bila jerebe okono ako na manya ka fo uludu ako hakina etani jamana nyama ofre madama kalangondi konyonya babawu ako abedo omine kondana ako ode sigatela ako ni nyini yaf mabala kalango konyonya babawu fe la ku yate madama fondamentalu abe wati na ina fo bi bila jene ka sika atama nyoke ni benga nunu yi mi betaleke neganye shigi undana magoshi la ku yate kalanso daw ka jega kalando nyi neganye tane influence na bisa bandana masi anda la banga kalando labo ukata so la ku yate janko ukata fieni sama yanu odu jete esiti ale de afasiri anja saro ka bo nyama de ende fanan kono sama ira ka sinna so msiga ka fo kalando mundu fondamental o mana fasisa kadamre jade danfa luga bo ko sama ira ndala le ma fo de aide kadamre jade danfa kata black class konontonana de fondamentali awo famna bashite aiwa sama ira na nouvelle horizon nyota amita kuchala marabulu na sira ibe ka fanga jamana finitugu yo wili ka jo sabati kasika tekeke camion badola mingo ntumina na jarawula kulufe sansu kabi janvier kalu temenina lala kuyati ako medle ka nufuyi kasani sinto nyoma duguma adola ofoma ni nyonko ako lala kuyati katama to sena brufifa ojoma ndide ako wulo masiri tabawu lala kuyati faso mali jamana kono bi lala kuyati ni tsiri te flaye ako okoni kembe ka kelenge ako hakilina e o kelempe ode kasika jamana kono donu obolo kono fama tano ko kishi ako hudo kuma kono ni ya foto mena ako ni ngone nkera mobili badoye ni metalike camion de la kagira ka fo janvier ko kle woro samba flani mu woni woro ako jara wala kulu ma do kada sababu ni ka salo ako lala kuyati ni atagalage ko ni kelen ka salo anake akuma tawro mena amaye la soro o tunane ayeti ako ni atagalage o kemenge o masir tabo klo dori o kibarula o ko ni ndongo ni fe o ni ka joni ko buluda ako ni atagalage ya foto mena mobili ba ngone amnena jara wala kulu fe yanga so ani blani nyonche akera janvier ko kle woro samba flani mu woni woro akoni ata kalage omne minge uya abuli ni katani ma do sienso ako oni ya mabala jaramana odu oyere mara kafo kono nakadi afuku chala umara bulu bakono ako marse kle flat meni ako anga ul masita ba ko kulu kengere mimbi nakadi afo groupement tactique inter armée jitia babema lala kuyati ukabara nyedo ani jamana kanu mimbe ola ani jamana kono do tangani hammimbe ola fanga se obulu kono fe tangani makakishi lala kuyati utara tiga da iyaf mabara ni kamnyo inka manami na jarawulu kulu keme ka asira farane ayi kata doworo la yoromi lala kuyati ni matek ni mamayi utane ayi lala kuyati yaf mabara ni kalaba kata sima de ba kono ka farane ga uka lala kuyati utara sima boro nunu ko ni filda me dorme keme saba dorme keme nani samaira sima boro keme saba ani keme nani ko keme nani uye ni mi la hala ni boro la hala kai keme nani ni mi farafara ni farla keme saba ko jara ko me ga fere ni prindela okuma dola ba ai akan sai ala kan ci asira ma ko ba samaira kana nchoron sa ngako to sutura la do okuma dola ba aya kan bajite lala gete ako ni atagalage ako oke minge setia babe mamau ako ni labana na manya ka folo masir tabau ako bara bela jene dondo ke babe ula ako americanism munu be kulu kono ulu ka ulu ga jo sira sababu kasi mobile ni ka ningo afia ala jango ni ka wuri katane ayi yak mabala kan kono ko mako 23e régiment d'infanterie motorisée mi be sanka ofi ninga sura ka sega sega ndo ka yeshi mobile ba la halama ane akono feun wala sane ka tigi ni ko don sura ka ta ka di atigima wala ko yete adla atigima ale koni la ko yete ale ko fo ko mi kera ko araka o sarai la ko yete ko ajarani ko mobile be mena kuma mina aya fo to mena so jo mena do kuma kono ako nigeu la ko yete ka frasima uka ko munu musaka se wala million mwa ani duru bonyo ko kundu la hilala chega na fulutara mama ni ture ale de ya fasiri la ko yete nya soro ka bonu velo so kono akerati
Tienu. Samara, ami do ka jamana sala kan kisi. Amina. Ambo jugu bolo. Amina. Ula mito nouvelle horizon mo dali bi. Amato kono. O amita la kana ko bina kunga alisa. Tienu. Bambora kuchala. Anata sikasu. Ana ka fo ko anga taju dunto. Siterni na Samara. O aira ka fo ko majugu kunya ese. Ku be bingali wale takanya siterni numanga ku masi. Tienu. Lala kuyate. Ako sikasu horizon konnana. Ya fo chomina lala kuyate siterno tajidu no mobludo. Ako odonne ba ko kunshi sikasu duguma. Lala kuyate ya fo chomina jarawla kuludo. Anake okuma fera janva jugu sireni kota konyishi anga siterno mo. Akolela kuyate nga ala be femina. Lala kuyate o chamandi. Ako hurukumu ko ni atagalage. Urmasir tabo ka baranya don. Lala kuyate okera sababu kasiga janva jugu ke wale ni kasige atigumo. Ako namanya ka fone watla baina. Uka kereblo mimbenu oyifuka keneye. Ako uluko ni kawulika jobu na ko sebela la kuyate. Siga su nakadi anukono waricha usira ofrana no koje. Ako lala kuyate ubada ga sababu kasiga ya mabala janva jugu ke wali ni ka dansira la. Ako bawni atagalage. Kamni sutene munu ngoni no tajude kuma kono. Ukoni bala katowa na ijaf mabala siga su dugu kono. Bawla kuyate kuma no kuma usira fe janva jugu ke wali kuma uka bayo tane kanyishi ama nga chama nika ulujeni akonga no wati na masir tabao kala malama kala sababu kasiga ubara unuka chama bo ula halala ako mabisiga funi hakile be do hurukumu konana ningera sababu mado la kuyate marma fe kume abulu ako akuntami dugo so bamali dokono une maisonnette ako soni dokono la kuyate atame dugo soni yere abisira dafe ako 100 cartouches Uruk Mabulu, Cartouche Keme, Uruk Mabulu, la Kuyati, Siternu Kumbole, Ani Aka Marfachili Damne, Kan Siternuma, Akoshima Kolashi, Akunga, Eta Major des Armées à Irakafo, Ako Kewalingo Ningera Sanankoro, ou Anisika Suche, la Kuyati, ou Kilométre, Ani Erama Konoche, Kilométre Tanefla, Bunyangodo, Kadi Kata Urudu Yavanve, Ako Mami Ningra Nikewali Kebai, Ako Makelin Lukui, Ako Akundami Dogo Sokurin Durukono, Sumi Mesra Sra Mansuriana, Oublie temeto afleka marfata ni katasuma shu angasternika nga yela kwete jatika ubona a mashibai ba ulela kwete machine mato ala wasiternikele era kuma dini kumata asenga kare la kwete ko ne ye fasiri awo samara mama ntule lede ya fasiri amana finti kufu odo ndika jo sabatilla ya sa jamana fantam nan bela jilim sira la kana so odo ula ame taswar de bamako la ngatai taswar de bamako ta ali bila kana kirin bina kunka amta mopti marabulu ko na ni ala sufara nga keleka chawi ndika jo sabati mfana kasika ngara da ba machiti la machamana lela kuyati kasangani jamana afan bela jeni kishilina atanganiye sanve ani duguma ulmasir taba lela kuyati sanve ani duguma bara nyedonga na udu ako ukawulika jo de kera sababu lela kuyati kasika ijaf mabala kabeni ukawulika jo yi oni ka jarawlu kulu donu ko daji kalaba ka bono banflata ni ko turo okuna kulu bla bada sunogola la kuyate akira kilometre wolo la bonyonko sofara uyorola moti umara bulu bakono ako eta major général ale de kibara lasi ako akira kabeni avec un autre chigi otokuni yangorewa la kuyate ako chef d'état major général ako abe mawakle jigi kafo ni ata kalage ul masir tabau la kuyate otuno totoku ina kui ako oseno odama yere minyi kira wala ku nyun kalila ako onake wala la kuyate minyera baby udeye katama jarawlo kulo nofe kata uyoro nyine ko don obugo makeji yoro ka bono baflata ne ka choro okuna ako udeye ke wali la kuyate urumase tabawo keme ka min baro nundo no watla baina ureke sababu jarawlo kulo uka kelebulu chogo yani ka yelema ako ni atagalage urumase tabawo uka susulu chama kera do franje timena de ako ngata musafa kaya region kono ako anik jali fana ako yi ukira sababu kasiga udaworo do no ko rusibe ko susu ka baraka mino chama tasma bla ulula akote rusi ta anuko urubona onina uyoro ko fela nuna akoni ye atagalage idale mara blo fana kono tuko kokura ako oyi bono baflata ne ka chuo rusi chama kuna la kuyati kasangani uka jamba jugu ke ba do yi ako duanza mara blo konana ako maso taba anye se soro jugu kan yimfana la kuyati dugu dola mi betariki bamara udi ani enta jata fan nyonche akoni ye atagalage bara mbere ne do hukumu kono ode albi jamna nyame ko
kungilenna ye min bɛ tali kɛ ka se ka jamana in ta ne k'a kisi a sigibini kelen ka jatori ye an tɛ diɲɛ a kɔ wa jamana kelen Lala Kuyate jamana kɔnɔden kelen o kun t'a dimi ka sababu kɛ jarabilakulu ninnu ka babali bilen a ko olu ma se tabaw kalenkan don wa o bɛ o baara de la n'i y'a ta k'a lajɛ Laya Jara ale de y'a fasiri Lala Kuyate an y'a salo ka bɔ Souadimako kɔnɔ a kɛra ten Samara ka to Souadimako kɔnɔ hali bi teliya la an bɛ taa Segu ale kɔni poste de contrôle la an ka douaniers daga yɔrɔ i b'a ye k'a fɔ an ka douaniers fana ka baara jateminɛ ni baara ɲɛdɔn kɔnɔ u sera ka tɛgɛ da mobili dɔ kan min kɔni tun fa bɛ dulɔ o carton 400 ani 80 bɔ ɲɔgɔn ko la Lala Kuyate hali bi i y'a fɔ cogo min na maanifin bila bɛ baara min na n'i y'a kanu i b'a ɲɛ sɔrɔ a ko Lala Kuyate n'i y'i ko kanu ka ban a dɔw la i b'a ɲɛ sɔrɔ wa a baara kɛcogoya ɲuman i na o ɲɛ sɔrɔ a ko o de kɛra sababu min bɛ tali kɛ IAF kuma bɛ les agents de la section recherche et intervention n'o a tɔɲɔgɔn o de ye SRI ye kabini a bɛ kɛ tile 4 tɛmɛnen ye o ye gan kɛ dɛ a ko n'i ye a ta k'a lajɛ a ko yɔrɔ min bɛ yen n'o o bɛ poste de contrôle de ko fɔ n'o o bɛ Sekɔrɔ Segu marabolo kɔnɔ a ko nɛgɛ ɲɛ 16 sanga 30 waati a ko min bɛ tali kɛ IAF kuma ba la siga kɛra mobili ba dɔ la Lala Kuyate k'a ye k'a fɔ mobili ba in kɔni a dɔw la siga fɛn na sɔrɔ a kɔnɔ o hukumu kɔnɔna na dɔɔni cɛdenw o wulila ka IAF kuma dɔ fara jɔ wulikajɔw kan ni ka taa tigɛ da mobili in kan o ye tigɛ yɔrɔ min na tile bɔra yen dɛ bawo Lala Kuyate min bɛ tali kɛ carton gulɔ carton olu 480 ani 80 o de tun bɛ a carton mobili in kɔnɔna na carton kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen a sachet 100 ani 20 de tun dogon bɛ ni ka sɔrɔ ka IAF kuma baara Lala Kuyate ni baara minnu bɛɛ lajɛlen ka safinɛ k'olu ta k'olu kɛ k'a datugu k'u ta k'u bila safinɛ carton kɔnɔ k'a datugu awɔ kɛ arege o ye o bila dugu ma safinɛ bɛ carton minnu kɔnɔ k'olu kɛ k'a datugu ka kɛ n'a fɔ safinɛ bɛ mobili kɔnɔ Lala Kuyate fasiri kɛba ko a ko ni ko nin ye nin kɛwale in ye i b'a ye k'a fɔ nin tɛ ninnu siɲɛ fɔlɔ ye bawo o yɛrɛ ye baara kɛ cogo min na o b'a yɛrɛ k'a fɔ o bɛ a dɔn bawo o b'a dɔn k'a fɔ fɛn an bɛ baara min na baara ɲuman tɛ ko ɲɔgɔn tɛ ko a dɔgɔkun ye mun de ye dɛ a ko n'i ye a ta k'a lajɛ dɔɔni cɛdenw kɔni Lala Kuyate o kɔni sera ka tigɛ da fɛn ninnu na ni ka laban k'o salo ka taa ni o ye o jabala la Lala Kuyate baaraw tɔw bɛ sen na walasa ka se ka sɛgɛsɛgɛli min don min kan ka da a kɛbaaw kan ni k'o kɛ misaliya ye o na da o kan Laya Jara ale de y'a fasiri Souadimako an y'a salo ka bɔ o kɔnɔ Samara an bɛ Laya Jara fo o b'a to an bɛ bɔ kunnafoni balan kɔnɔ ni Reflet d'Afrique ye n'an donn'o kɔnɔ Samara min kɛn bɛ ka jamana kɔni fantan naani bɛɛ lajɛlen chauffer bi b'a dɔn o dɔ bɛ tali kɛ an ka chauffeur parantiw la olu ka lahalayaw ko ɲininkali de bɛ yen nɔ ko yala maaw ka k'u da de chauffeur parantiw olu ka kɛwalew kan wa Lala Kuyate a ko n'i ye a ta k'a lajɛ a ko hali bi sirajan taama don dɛ a ko bawo Lala Kuyate a bɛ n'a fɔ an ko na waati jan kɛ nin kamanagan na i da sera a ma nin waati in na madama mobili minnu bɛ yen n'o kama ko gros porteurs o tɛ mobilibaw ye wa a ko Lala Kuyate nin waati laban in na o ka cɛ ni maafa sira kan a ko o barika bɛ ɲini ka bonya a ko nka cɛnni kɛ o kɛ n'i taara a ju la i b'a sɔrɔ Lala Kuyate a bɛ fɔ k'a fɔ ko degiden min bɛ tali kɛ peranti la a ko volant kun bɛ ale de bolo ni k'a fini fana a ko Lala Kuyate mun ne kɛmɛ a ko n'i ye a ta k'a lajɛ chauffeur caman de bɛ yen Lala Kuyate ni o ko ni yɔrɔ caman boli ka ban Lala Kuyate ni o sɔn yɔrɔ dɔ la o de bɛ den k'a fɔ ko an n'an kɔ sɛmɛ ni ka mobili peranti ni ka mobili volant ta ni k'a di perantikɛ ma a ko n'i ye a ta k'a lajɛ o ko na Lala Kuyate o ko ni ye min fɔ i ye sojɔli dabɔlen ye a ko wɔsili ani kamanagan Lala Kuyate o bɛ dabɔ a ko bawo a bɛ bɛn bɛɛ lajɛlen ka janto e yɛrɛ la ni ko nin ye mobili ba natɔ ye Lala Kuyate n'i ka so sirada la min kɔni fɔ i ye i bɛ se ka fɛn min don o ni ɲɔgɔn cɛ a ko o don ni ɲɔgɔn cɛ ko madama a sufɛla ma Lala Kuyate ko bolofa bɛ o ta kan dɛ a ko n'i ye a ta k'a lajɛ fasiri kɛ b'a yɛrɛ k'a fɔ olu yɛrɛ kɛra dosira ye a ko mobili ba dɔ ani a kuma fɛ ka don maa dɔ la olu tora o kamanagan na ko o y'a ye k'a fɔ ja chauffeur tun kɛn bɛ ka mobili di perantikɛ ma Lala Kuyate ni k'i sɛmɛ perantikɛ kɛrɛfɛ ko ale na dɔɔni sunɔgɔ a ko nka Lala Kuyate a kɛra ala faranga ye m'o don chauffeur kɛ sera ka wuli ka bɛn ni ko ye ni k'a sen da o cɛnni kan a ko Lala Kuyate o n'a ɲɔgɔnna caman de bɛ yen n'i y'a ta k'a lajɛ Lala Kuyate nin waati laban ko in na min ɲɔgɔn ni a b'a la ka ɲa a ko nka ko ka ɲininkali kɛ ko yɔrɔ ko sariya tɛ yen min bɛ o kɛwale in kɔn wa
walima ko babu silakaw ko munu be circulation na wala ko ulu to bwa kalama de gwa ngali to mbe ako ni ataka lage ko anga to sera to ne ka kalaya amma me ko ako anga finitikira ka musula ka do ko mobili ba do bora ko ni jien franyonya ate ali temekle dama ka ako la ko te ofration la prendre que do mobili ko mode buru sore mobili dama la ko te afoko kera ako una nyonda manda ako ule be franyonga no watla baina mobili ba ya mabala aburu ba utama la ko te obetede ukabara de beme umanu watina la ko te ko segande ba kewa kala ubara ka prendre de digi mobili la wa ako prendre fene ba so dola ale presser me valanga dalema wa pour que le ka sega se mobili bulla chauffeur ke fana de ba o dowa o mo chauffeur ke segana wa la ko te ko mateke ala ka do ako mata sigo sido ani bazandu ako mobili ba do fana fle ka ya mara muso done ade on vati la ko te muso nana jo fela fe musu boli ako ja mobili be prendre ke buru prendre ke masiga frenda mobili ka singa ala bana ka do muso na ade ona ko dara ko te ase misa jamana nyama ma ba police da kawo ani jamana nyama mun ka bar mata kanye sira ko ma o ka fere ta ni kanye shi ko wani ma no nde manunu ma fa ko min fle ka dola ako o kuma sire ya chena roma bala ji ture ale da ya faziri ya ko ta ngun daga kala kali samara anu do ke al sala kan nin kisi ala kan bela jilin kisi sira ka sara me ko kuma min fole ni samara constant nyana madu iba ka fo chauffeur mobile ban ni chama nga sira kan kasara iba soro mobile kunte chauffeur ke bulu abi apprenti bulu allo ya soro apprenti aka bara de mais ni ba dege ika ke watila wal mayorola kata aha absika ke yaram na condition kono ko ko samo ni me kiso aywa ba to sambo kuna fun bala kata sika na fie bodo ni nge soro ga singa na ka doje mu kan kun fulana kono awo ne desarade ka kenya ani lafiya sabati bela jere farkolo la akadi ko jugu Nebia garan baro be nyaga wa bela jele nyeda be wala nu ye le min kaban doron bela jele men ni sodia niko John Starire mais awa kuma ga chansa ne de Starire ne kadi wa meduminu timiya ne de lezara ye ne kadi denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛtɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne kadi denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de sari n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ mali feereyɔrɔ bɛɛ zara ye nouveau soleil sarl ka produit dilannenw ye e ka nin den in a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ b'a la Afrique bɛɛ nin ye infusé ye ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka di ne tɛ jumɛn ani n b'o gundo d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e fana bɛna surprise k'i ye nin dɔn wa a bi yan a man kan ni sisan kɔni i ye teko jara te zara tew ka te de ye a bi san 30 bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den n y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin boloko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka a den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna budu diɲɛ ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna budu tiɲɛ ye ala te zara Lala Kuyate. Samara. A mimi mvuye. Kosebe. Ni mina kableda. O ka so dala ngule. Dola ka dala ngule. Yado. Kana fiye be nsara bo. Mete to kun tekina foke kana. Bo mimi mvuye. Anjira ka jini nzoro. Yado. Nye yat mabala nage. Jizara ya.
Ayiwa. Amna funya no ka jizara fana faraka. Kodi de. Awo ko Lipton Zara be te Zara be. Oni jizara fana farala kan. Kodi. O ko dafa. Nyonde mun ni woni zoro. Umma fa na so no wobe kankoro. Wa nya bla atara. Abara. Wa da ko wobe. Akona fisara ma. Bo aya to mi vuye ne ko sigi tira nyonga kokoro. Kosebe. Jango nga shati me jem ga to yi. Odo. Kodi. Ayiwa samera. Ame do anga rubrique société kono. Odo. Wo dugu kunga ko yi. Chendo. Anya fo ngo jem kan dabolo no fana kama. Ka wuli ka dugu kono. Ka se ka ta jamana kono don hakilina nyingali ke. Walma la hala mu me jamana kono wati mununa. Ka se kana oda maldun kuluka. Odo. Ola antita sugu kono. Anga ta sugu kono. Ni wati na anda sira maya. Anya fo ka fo mi metalike na kola fe ona ne legimi. Chendo. Oni wati na ulula hala ya ari chugomina. Andaro onyeini. Ka se kana oda kanuma ka kuluka. Ayi min soro amu nyamada ka signal. Obebe. Digem fere ko na anti fo dago parce que ne fa passer ne a benyere ula firi van fo flan ang men besene mais fronto ga galaya abara essence ko la parce que le gum kan do wakati mina na seka be no wakati na essence ma soro bo essence ko galaya kama be ma seka dagwa fere gra sabe kan ni galaya intani ya wakati yere tale nya fe ni essence ma mangi ati galaya bli ala sonama olno wara ala baga ko no gombi pestin nan tan sabata ambassa duruta ma fe nan tan sabata poivron fana ko no poivron borat me fo wanani sisa mo sa wakere ni keme fla wakere ni keme saba tomati fana no gara amota wanani sisa mo ko ta wa saba wa flan keme duru mina ngoni alhamdulillah be no gara bi fana gara fronto duru aw bo karoti ambo sura siga suga bulu finde na uta fanga do gara don am ga mara ko ta sisa am ko ta kemen bi oro ambo fere keme fla aw ala sama ni sansugo magela abe no ya angona anti do rafa chiancha na usanga neno narabe firila no mo chame na san waru be dessin na me do ga kurashi talisa abe no ga ala sonama awo anti fo do ni firinte Lala. Ha sama. Nye fendo ni watina. Isi gante oraina. Gambi. Gangane. Awo gangane bi. Muso nyo fuye bi. Ni nro gangane na. Akira kene walma gana. Lala gweta be makansi kide. Ha. Ni refle ko de mafufala bi. Ala. Amu sena mo nyodo. Ni bali. Gangane. Ni ya sura ka tobi. Kosewe. Gangane na ni noro labe. Abi ma korona kai. Ha. Ni refle ko. Awa dan so ko ni ko. Akodi de. Ini tayi shishi. Ini boni. Men barga. Men barga de. Ala sorawa. Tala tatala. Kosewe. Gangane ngone ni noro ula. La ko eti na kelen ni mini kanu ma doni ka nyimi ka jimi aka. Wala mani ka kenani. Ka soro ka. La ko eti ngama fo ki ka ke bango ka ganai. Na o ma tu cho mena so. Udini ya to mi jiko ni ganza ani anga la tu ni sumala wo fem de gregarawi. Ngade mo wota mane. E ba jura ye kana. Na la sona mina hakli to. Hakli to la de. Kosewe. Samara iye musuka kuma me. Akumara nakola fonka. Keren me ala fonto ka gelea. Anda sira ma ya shin kilite shin flate. Abora ka fie sisano kutaji ko ribake. Ko ri ake fonto ka gele. Muso ko ma or antenne na samara. O fonto boro bi kubata watan saba. Sanklo wata ani saba kutu bata folo wa kelin keme flana gelara wa kelin keme duru me bi wata bi ko wata ani saba ku buka furunto sanklo tala yaro kibo fere chugodi chero to se ya fere ko de kama furunto akele no su wono bisanu bereni ateye ona yira min fara bulu o be Johnson wadaka o fana do ko sebe parce que ele fana ya foka daka parce que na ma chama de kuma fere ko sebe ngai sa fere le bena madama ma ka so ba ke kata taka no ka gele no o yi taji ko kumi ko sebe o le ko ete yoro na ko no so la mami bulu fana na foko alebi afana ta faraka wa o de keme gele ayi ko sebe le ko ete o fana de ba to amena se ya ma ba mi masisa abe do kilen konana ni mi metale ke indépendant la anda sera ma kan fo jama nyema uji tige da ma do kan buka gazoli ni ka yuru ta firi la ko yete ola an wala se dugu kono jama kon do ye da sera ni yoni ma ka fo ma kana ni ke itabuli ni wati na ka fi be gele da imani vignon ka so ba parce que gazoli te ka soro essence te ka soro ki ba ke gele ye ka ta chogo da ta firi chogo jura ko ma shikeno ka tabuli ko ba ko ni ko do da la kwete ko ni ko luteba ola mi so la ola Dr. Bama Sangari anga je ko nyama ale mi nya famu nya mada
mɔgɔ si kana fɔ k'i b'i profiter nin situation na ka gɛlɛya wɛrɛ da adamadenw kun. Gɛlɛya nabaga ye Ala ye, a tabaga fana ye Ala ye. An ka jɛn ka halibi ka Ala deli inshallah nin gɛlɛya nin bɛɛ bɛ ban. Maintenant fɛn min ye solution ye fo an kan ka dɔn k'a fɔ an ka jamana ninnu kan ka se k'u fara ɲɔgɔn kan parce que jamanaw b'an cɛla déjà n'o ye Niger ye, n'o ye AES jamana na. Niger bɛ déjà ale bɛ pétrole bɔ, a bɛ pétrole bɔ, pétrole fana bɔlen a dɔw bɛ taa kɔfɛ mais dɔw fana bɛ bayɛlɛma u fɛ yen n'u ka usine de raffinage dɔ bɛ yen o bɛ Zender. Donc maintenant o usine bɛ se ka 20 000 barils par jour kɛ en raffinage, gasoil, essence, ainsi de suite. Donc je pense que jamanaw kan ka réfléchir comment est-ce que o raffinage fanga bɛ se ka bonya pour que an ka jamana saba in bɛɛ ka carburant hydrocarbures bɛ se ka bɔ yɔrɔ min na pour que an ka se ka lafiya rapidement. O bɔlen kɔ a la fana à long terme waati jan kun yɛrɛ f'an kana k'a dɔn k'a fɔ comme a fɔra ko pétrole bɛ Mali la yan ATT clé la on savait ça a fɔra et a recherche fana kɛla donc an k'a dɔn k'a fɔ tôt ou tard fo Mali yɛrɛ fana ka pétrole bɔ. La population bɛ se ka lafiya ni pression ba in bɛ bɔ mɔgɔw da la kosɛbɛ donc o bɛ kɛ sababu ye économie bɛ sankɔrɔta rapidement. Maintenant an bɛ mun ɲini jeunesse fɛ dɔrɔn faut pas que u kana ni profiter ni situation na ka gɛlɛya wɛrɛ lase mɔgɔw ma parce que n'i ye gɛlɛya lase mɔgɔ ma gɛlɛya kɔni sɔrɔ bɛna gɛlɛya kan o sɔrɔ laban cogo ɲuman t'o la et a ka ca Ala fɛ fana i tɛ laban cogo ɲuman na comme an sera ka an ye image minnu ye bi tile fila in na jabaraniw kan ni minnu y'u kɛra sababu ye ka terroristes dɛmɛ pour que u ka se ka sira sɔrɔ donc a bɛɛ nimisalen do bi donc an b'a ɲini jeunesse fɛ mɔgɔ si kana fɔ k'a bɛ profiter nin situation na an bɛ dugawu kɛ hali bi donc Ala k'a kɛ Mali basigi Ala k'an bɛɛ to da kelen fɛ k'an bɔ da kelen fɛ. Lala Kuyate a ko maa kana taji ko in waati na madama gazoli a sɔrɔli se bɛ e ye e kan'o kɛ tɛmɛsira ye k'i b'o kɛ jagokun ye. Samahira kɔrɔfɔ filɛ an bɔra k'a kalan sisan fasiri gafe kɔnɔ an da sera a ma jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ye wele bila k'a ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma an jamana kɔnɔden damaw yɛrɛ an fana bɛ ka essayer ka ɲɔgɔn na sensibiliser yaasa minnu ka taabolo don k'a fɔ k'u bɛ profiter gɛlɛya minnu fɛ essence ko kɛra an y'a ye gɛlɛya minnu bɔra a la fo ka taa se a ye kɔlɔlɔ minnu se a tigiw yɛrɛ ma bari ka d'a kan min minɛn'a la i bɛ kungo de sɔrɔ fu donc a ye kɔlɔlɔ minnu s'u ma u yɛrɛ y'a ye gasoil ko fana daminɛlen nin ye k'a ɲini fɛ hali bi bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ ni hakili ye wagati ko de don essence ko o nɔgɔyara dɔɔni don tɛmɛna an t'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ bi sɔrɔ o la an ye bi sɔrɔ o la an bɛ alihamudulilayi fɔ hali n'o y'a sɔrɔ a ma ban pewu gasoil ko fana an k'an bila an kunna k'a fɔ k'o système kelen don bi a ka gɛlɛn mais don n'a nataw la a bɛ nɔgɔya. Lala Kuyate kɔlɔlɔw yɛrɛ tɛmɛnen kɔfɛ i b'a dɔn ɲɛnamaya kɔnɔna na madama sigida min n'i bɛ a la a bɛ na ni tigɛɲɔgɔnna ye maanifin ni sigiɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ bawo i b'a ta k'a feere mɔgɔ minnu ma waati olu mako b'a la kɛcogoya wɛrɛ t'u bolo fa k'a san nka Lala Kuyate a dɔw la a bɛ jɔ maa hakili fɛ bawo n'i y'a feere anw ma o waati anw ɲɛ ganni an b'a san nka n'a banna don i bɛ to an kɔnɔ dɛ ko di dɛ donc o la maa kan ka baara kɛ ni nin bɛɛ de ye ka sɔrɔ k'a fɔ k'i b'i yɛrɛ bila nin baara dɔw la an da sera a ma yan fasiri kɛbaa y'a fɔ indépendant kɔnɔ k'a fɔ ko pompisi dɔw ani gérant dɔw olu ka baara fana fanba olu de bɛ ko ninnu kolokolo k'a fɔ tile fɛ k'a banna su mana ko k'a labɔ k'a di mɔgɔ dɔw de b'u bolo donc u b'a di olu ma olu fana bɛ sɔrɔ ka bɔ n'a ye ka taa feere cogo jugu la donc u t'o d'o ma pompisi dɔw ani gérant dɔw awɔ an m'a fɔ k'a bɛn ni maa min ye yɛrɛ don sɔrɔ kule kelen k'i yɛrɛ ye an ma tɔgɔ fɔ an ma dɔw an bɛ pompisi dɔw ani gérant dɔw ni maa min ye i ya kuma baara sen na ne bɛ baara kɛ sariya kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ e sen t'o la nka ni min kɔni sera yɛrɛ la wa e ko don ni min tɛ tɔgɔ min b'a la e tɔgɔ ma fɔ o nka fasiri kɛbaa ye min fɔ an bɛ k'o de fɔ a fɔra yan ko pompisi dɔw ni gérant dɔw olu n'i taara b'a fɔ ko essence banna a b'a fɔ ko gasoil banna mais sufɛ u bɛ laban k'a bɔ n'a ye bɔcogo jugu la Lala Kuyate mais jamana kɔnɔ anw m'a fɛ jamana ka basigi cogo la don o don anw yɛrɛ de b'a la gɛrɛw na jamana bɛ taa anw yɛrɛ fana jugu bɛ taa mais anw t'o fɔ nɔgɔya da e bɛ se ka nɔgɔya da min kɛ jamana kɔnɔdenw o fana ka kɛ e ka jɔyɔrɔ ye e t'o k'o kɛ a ma nɔgɔn dɛ e de da bɛ dɔ ta la don o don Samara fɔ dɔw b'a fɔ ko Ala k'an ka traité wuli la k'an ka traité wuli la ni e bɛ sigi ka fɔ misaliya ne y'o ko lakana ko o ye sɔrɔsiw ta ye mais étage ko fana o fana sɔrɔsiw ta ye o t'e bolo wa o t'e ka feerefɛn ye e bɛ se ka nɔgɔya da min kɛ e tɔ ye mun t'o kɛ dɛ kosɛbɛ Lala Kuyate i bolo an bɛ
bɛ jigin jamana ɲɛmɔgɔ la ne tɛ jamana ɲɛmɔgɔ si nɔ ye ni ye anw yɛrɛ jogo nɔ ye o cɛ ala ka hakili taabolo ɲuman ala k'an kɛ o la hali bi an bɛ to rubrique société kɔnɔ an ka taa o la Dirisa Kulubali an y'a fɔ jɛmukan kɔnɔna na an ka ladilikan ka di kanubagaw ye maa caman yɛrɛ b'a laɲini k'an ka to ka se Dirisa Kulubali ma a ka se ka ladilikanw di an ma o la a ye min sɔrɔ bi ladilikan na an b'o ɲɛmada ka sɔrɔ ka segin o bɛɛ bɛn commerce kɔni fɛn damadɔ bɛ yen f'e k'o tana sigilen tɛ e tigɛ commerçant na nafolotigi abada a fɛn fɔlɔ e ka kɛ mɔgɔ min ye layirutigi ye a fɛn filanan e ka kɔlɔsili kɛ i ka sɔrɔta n'i ka dunda hakɛ ne bɛ joli sɔrɔ n t'an ka joli dun i ka sɔrɔta i kana tɛmɛ o kana caya kojugu k'a sɔrɔ i ka dunda ka tɛmɛ i ka sɔrɔta hakɛ kan o kana kɛ quoi e bɛ misala n'i bɛ 20 sɔrɔ i k'i jija i ka dunda man ka tɛmɛ dɔrɔmɛ 2 kan n'o tɛ n'a tɛmɛn'o kan a bɛ kɛ dansago ye e ma bon donc o la toujours i bɛ jateminɛ kɛ sɔrɔta ye joli ye dunda ye joli ye e kan ka jateminɛ k'o la a filanan sɔrɔ ma se hakɛ min ma juru donda kana se o ma mɔgɔ n'i ka sɔrɔ ma mun ka se hakɛ ma n'i ka juru donda sera o ma n'ala ma far'i ka baara in bɛ tiɲɛ e bolo o kɔfɛ tuguni n'i y'a ye kuma bɛɛ wari bɛ ka tiɲɛ e yɛrɛ tɛ ka ɲɛ sɔrɔ a la i ka jateminɛ damadɔ sigi bɔlɔ kelen kan i k'a filɛ i ka dunda la o kɔfɛ i k'a lajɛ i ka juru donda la o kɔfɛ n'a y'a sɔrɔ wari bɛ ka ban e yɛrɛ tɛ ka ɲɛ sɔrɔ a la i ni minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ e k'olu contrôler i b'a sɔrɔ fɛn dɔ de bɛ ka bɔ e tɛ min kalama donc tant que ni fɛn bɛ ka bɔ e tɛ min kalama fɛn min ban fana e tɛ ɲɛ sɔrɔ a la bon n'i y'o saba jateminɛ commerce la a ka ca ala fɛ i bɛnni ma nɔgɔn quoi dunda k'o jateminɛ o kuma na juru donda k'o jateminɛ yala fɛn tɛ ka bɔ k'a sɔrɔ ne tɛ min kalama k'o fana jateminɛ n'o saba dafala la minɛn tɛ se ka ban e ɲinɛ ma cogo si la k'a sɔrɔ i ma ɲɛ dɔ sɔrɔ a la. Lala Kuyate an bɛ Dirisa Kulubali fo manu kuma a ka ladilikan ɲuman na jagokɛlaw ye nin faamu kosɛbɛ o ye tiɲɛ ye a nafa ka bon o don waati b'a la ka taa teliya la n bɛ bi alamisa ye jɛmukan donna ba tɛ dɔgɔkun kɔnɔ santé an bɛ teliya k'o fini fana kɛnɛya kɔni janko maaw ka an ka dɔgɔkun cɛ n'o ye o tɛ o la an bɛ taa technicien fan fɛ le maestro de la technique ani grand frère national Musa santé bɛ min cogo min na o k'o bila an ko lajɛ an ka kɛnɛya bɛ k'a kun cɛ concernant la ménopause n'o ye muso ka bange joli jɔli kuma ye a bɛ changement caman don muso ka diɲɛnatigɛ la d'abord min fɔlɔ bɛ remarquer o ye bange joli bɛ jɔ mais yanni bange joli yɛrɛ ka jɔ muso bɛ se ka fɛn dɔw lakɔlɔsi a yɛrɛ la i m'a ye n'a o bɛ kɛ ka bange joli kuma dɔw la a bɛ caya kosɛbɛ dɔw ta la kuma dɔw la a bɛ dɔgɔya i b'a sɔrɔ ni kalo kɔnɔna na u bɛ se k'a ye siɲɛ kelen dɔrɔn tile kɔnɔna na o fɛn ninnu olu bɛ se ka kɛ olu a bɛ f'olu ma ko préménopause a bɛ se ka fɛn caman wɛrɛ las'u ma i b'a fɔ kɔnɔdimi crampe ninnu olu bɛɛ bɛ se ka kɛ o bɛɛ mana bɔ yen nɔ ni ménopause yɛrɛ nana se fɛn caman bɛ yen nɔ u bɛ muso sɛgɛn fana dɔw b'u yɛrɛ ɲininka la mais a ka kan u ka se gynécologue ma u k'a ɲɛfɔ u ɲɛna ka ɲɛ o fɛn damadɔni dɔw ye jumɛn ye o ye bouffée de chaleur ye u bɛ bouffée de chaleur sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ nervosité bɛ bonya u kan kosɛbɛ i m'a ye dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ kɔnɔdimi misɛnninw kɛ donc n'u y'o fɛn ninnu remarque u yɛrɛ la u bɛ se ka se dɔgɔtɔrɔw ma minnu bɛ se k'u bilasira ka furaw d'u ma ne bɛ a fɔ musow ka ko ka gɛlɛn hali ala yɛrɛ ma ka na se dɔgɔtɔrɔw ma minnu ye gynécologue ye ni sage-femme donc olu bɛ yen nɔ olu ka baara bɛnnen don muso lafiyali dɔrɔn de kama santé fanfɛla fɛ donc n'i ye fɛn ni santi yɛrɛ la i ma min faamu dɔrɔn yan'a ka juguya ka se yɔrɔ dɔ ma fo a bɛ taga ka mɔgɔw bolo dan i bɛ gɛrɛ gynécologue la ou bien sage-femme na olu b'i bilasira ka ɲɛ. Ménopause ye fɛn min ye u b'a fɔ min ma laada tigɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ni muso si kɔrɔbayara laada bɛ tigɛ ni laada tigɛra denko yɛrɛ bɛ jɔ o de y'a to muso ka denko ye waati mais o laada tigɛ in a kɔlɔlɔ tan tɛ parce que laada tigɛ in a bɛ daminɛ depuis joli yɛrɛ de la yɛlɛma bɛ don muso yɛrɛ farikolo la yɛlɛma bɛ don joli la o yɛlɛma bɛ don fo farikolo la o yɛlɛma de bɛ na ni laada tigɛ ye mais laada tigɛ in y'a fan kelen dɔrɔn de min bɛ se ka ye mais kɔnɔna na yɛlɛma caman bɛ kɛ min bɛ muso dekun kosɛbɛ anw fɛ yan nɔ u b'a fɔ ko musokɔrɔbaya don k'a sɔrɔ a bɛ na ni kɔlɔlɔ caman ye minnu ka laada tigɛra
ni ala ye si di mɔgɔ o mɔgɔ ma muso o muso ma a b'a sɔrɔ bana tɛ o de y'a to souvent n'a laadatigɛ nana musow bɛna consultation na u b'a fɔ docteur nin bɛ na nin bɛ na nin bɛ na n'a bɛnna dɔgɔtɔrɔ min ma min t'a ɲɛdɔn o fana bɛ wuli ka analyse caman kɛ k'a sɔrɔ a bɛɛ ye laadatigɛ de a bɛ daminɛ min na muso yɛrɛ fari tɛ k'a cogoya la fari sogo kɔnɔna bɛ kalaya n'a y'i da su fɛ a b'a fɔ ko farigan b'a la nka n'i ye température lajɛ i b'a sɔrɔ farigan t'a la o waati la fana a dusu tɛ suma fɛn fitinin a dusu bɛ bɔ donc a bɛ k'a ɲɛna yɛrɛ ko bɛɛ b'a contrôle la a waati la n'an tɛmɛn'o kan fana cɛnimusoya bɛ gɛlɛya parce que musoya yɛrɛ bɛ yɛlɛma d'ailleurs cɛ ka gɛrɛ cɛ yɛrɛ la o nege t'a minɛ alors que souvent i b'a sɔrɔ cɛ si ma se yɔrɔ jan donc ni muso m'o jateminɛ dɔrɔn a bɛna kɛ gɛlɛya ye couple kɔnɔ donc an bɛ d'aw ma mais o n'a ɲɔgɔnna caman de bɛ don muso fari la o b'a to gɛlɛya bɛ k'a la anw fɛ yan nɔ anw ka laada la fɔ dɔrɔn ko musokɔrɔbaya don tɛ taa dɔgɔtɔrɔso la yɛrɛ k'a sɔrɔ fura caman b'a la k'a fɔ k'a b'i kɛnɛya pewu ko ka laada segin ka na n'a daminɛ don ni fura dir'i ma laada bɛ na mais o t'a solution a solution ye min ye dekun minnu b'i kan olu bɛ se ka bɔ i ka cogo min fura caman bɛ yen o de Lala Kuyate Samaira nin kun ye ani kɛnɛya tigilamɔgɔw ye kosɛbɛ u bɛ ka bilasirali kɛ ka ɲɛsin olu mana walawala ka bila yɔrɔ a tɛ tɛmɛ o kan bilasirali ka ɲɛsin an balakaw ma wallahi ni ma fili faamuya a sɔrɔla kɔrɔfɔw a sɔrɔla baw a ɲɛdɔnbaw olu de y'a ɲɛfɔ awɔ o fana b'a to Lala Kuyate bi jɛmukan e ko an t'o bila yan de kosɛbɛ ayiwa Samaira sanni an k'an kɔ don kanubagaw la dɔgɔkun kuncɛ don an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin u ma dɔgɔkun daminɛ ka na bila bi la fɛn fɛn ye sɔgɔma don o jɛmukan kanu k'i b'i sigi ka jabaranin kɔrɔ k'a ɲɛmada an b'i fo f'i sigiyɔrɔ la i tɔgɔ ani jamu na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'a f'u ɲɛna an sera ka ninnu de fara ɲɔgɔn kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kunnafoni na nisɔndiya la ka se ka o lase olu ma n'Ala ma basigɛ n'a ye dɔgɔkun wɛrɛ yira an na ni o ye tɛnɛ nata ye ni Ala y'o si d'a ma ko kɛnɛya d'a ma an n'olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in kan kunnafoni wɛrɛ minnu mana k'an bolo walima nisɔndiya wɛrɛ minnu mana k'an bolo k'o lase u ma an na n'o ye ka se ka n'u lase u ma fo u sigiyɔrɔw la an b'u fo k'u barikada k'a fɔ Ala k'an ka jamana kulusuma Ala k'an ka jamana basigi jamana kɔnɔdenw Ala ka muɲu ni sabali d'an ma hali bi wa awɔ Lala Kuyate Samaira muɲubaga bɛ si bɔ sɛfan na dɛ Lala Kuyate an k'an sigi ka nɔrɔ min sigi min tigɛ so da la o sen t'o la k'i yɛrɛ fo k'i wali moto kosɛbɛ o diyara n ye c'est pas bien baara kɛ cogoya la n'o tɛ muɲu an b'a kan o kosɛbɛ nka ntigɛ so sigiba o tɛ muɲu o sigi man di ka nɔrɔ dɛ ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ ɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka sababu ɲuman an tɛ segin ka foli la cɛkɔrɔba ɲuman cɛkɔrɔba fonisiri a n'a ka denbaya k'a fo fa Bangoni Jɛgɛnɛbugu la ka don k'a ye ka dugawu ɲini an fɛ Lala Kuyate ka kanuba cɛman ni musoman fo o tɔgɔ olu jamu na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛna kun cɛ an yɛrɛ fɛ yan maanifin bɛ fo a ka baara kɛcogo ɲuman na an bɛ deli k'a fɔ e ni ne maaw de bɛ anw ye ka caya nka dibila baara kɛbaaw olu de jɔyɔrɔ ka bon ko in na kosɛbɛ Lala Kuyate k'a ta ne k'a fini fana diɲɛ ɲɛfɛ k'a to Amérique ka nin waati na k'an lajɛ o ye dibila baara kɛbaaw de ye Lala Kuyate o la an b'olu fo k'o waliɲuman dɔn a dɔw la maaw b'u tɔgɔ mɛn nka o tɛ ye ka caya bi nɛgɛ kɛrɛfɛ juru a kuma la ka sama maa min fɛ o de ye Mohamed Keyita ye a kuma la ka n tɛ ci dɔw ɲɛ kan ka dɔw sama ni k'o gɛrɛ a yɛrɛ la ka dɔw ma bɔ a yɛrɛ la yan ko baara a ka se ka ɲa bana dɔ fɛnɛ Lala Kuyate o sira tɛ a kɛrɛfɛ ka se ka kumakan ninnu sanuya ka maaw ka to u ka so ni k'a mɛn k'a ɲa Lala Kuyate maa tɛ maa ɲini ka ko mun fɔra o sababu ɲuman o de ye Musa Tarawele ye Elhaji Musa Tarawele GMT o tun ye ale ka baara ye k'a cari diɲɛ ɲɛfɛ n'o ye division ye waati na Saka Kulubali tun bɛ yen Fanakaw ka Saka Bada Saka ba ta ma Fanakaw bila jeni fo waati na madama Saka ale to la ka bila jeni fo Mali kɔnɔ ni Mali kan an ka ɲɛmaaya so Elhaji Usmani Suguri an b'u fo k'o waliɲuman dɔn ka fara RT o ni baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen o tɔgɔ n'o jamu na Lala Kuyate an sera ka min fara ɲɔgɔn kan o de ye nin ye ni Ala ma basi kɛ sigi bɛ kɛ nin kan ni su janfara dɔn o dɔgɔkun wɛrɛ 10h 11h e ni ne ni Ala ma an ka jɔra na bɛɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka jamana kura ni katanu k'o maana bi Ala ka dɔgɔkun tɔw fo hɛrɛ la Ala ka jamana basigi Ala ka hɛrɛw k'an ye Ala k'an pɔsiw giriya Ala k'an pɔsiw giriya Ala ka kɛnɛya sabati Kuyate o y'a kan mɛn
e ka nin den in a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nin nɛnɛ bara nin Afrique bɛɛ nin ye infusé ye ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka nin tɛ jumɛn ani n b'o gundo d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e fana bɛna surprise k'i ye nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni i ye teko ja te zara tew ka te de ye a bi san 30 bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin boloko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka a den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna budu diɲɛ ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna budu tiɲɛ ye ala te zara